ne lajɛba cɛman a n'a musoman i kɛla cɛ ye wali i kɛla muso ye n'i ye nin video in ye i jija i ka kɛri kelen ta kan i ka bila favori la et puis i ka partager ka da kan e min ɲɛ dalen bɛ nin video in kan ni kɔdimi t'i ka mɔgɔ dɔ la i bɛ taa sɔrɔ fatigue générale bɛ to ka i yɛrɛ sɔrɔ ou bien i ka mɔgɔ dɔ sɔrɔ donc ni ɲɛ dala nin cliché in kan jija i k'a bila i ka favori la i ka kɛri ta kan cogo min na cliché a kana tunu la pepewu cliché surumani de don wa cliché a pisanlen de don puissance dan ne yɛrɛ ye cliché in kɛ a ka can n ye tiɲɛ yala n fana ko n b'a di n ka abonnés ma cogo min na u bɛ se ka u yɛrɛ nafa n'a ye cliché jan tɛ koyi ne ka abonné ou bien ne lamɛnbaga n'i ye situlu ɲini i bɛ situlu de ɲini i bɛ cliché in kala la n'i ye cɛ ye i bɛ cliché in kala siɲɛ 7 situlu la n'i ye muso ye i bɛ jija i bɛ cliché in kala siɲɛ 8 situlu la n'i ye situlu ta i b'a fɔ situlu la cogo di i b'a fɔ tu bisimilayi wa jenina wa nuguna cɛkala jenina cɛkala nuguna ne ko ala ne ko a kira n bɛ segin cliché in kan pour que i b'a faamu i b'a fɔ tu bisimilayi wa jenina wa nuguna cɛkala jenina cɛkala nuguna ne ko ala ne ko a kira ne labɛnba n bɛ segin cliché kan tuguni cogo min na i bɛ se ka faamuyali ko ɲuman o sɔrɔ cliché in na sabula cliché a nafa ka bon kosɛbɛ wa a ka teli o ye teliya dan ye a mɛnlenba 5 minutes i b'a jaabi sɔrɔ i b'a fɔ situlu la tu bisimilayi wa jenina wa nuguna cɛkala jenina cɛkala nuguna ne ko ala ne ko a kira i bɛ nin kalan situlu la siɲɛ 7 n'i ye cɛ ye i b'a kala situlu la siɲɛ 8 n'i ye muso ye ne balimakɛ ne balimamuso n'i ye video in sɔrɔ kɛri ta video in kan i ka bila favori la pour que video a kana tunu la wa n bɛ min f'i ɲɛna fana video in a partager ka se i ka mɔgɔ bɛɛ lajɛlen ma sabula u bɛɛ lajɛlen mago bɛ se ka jɔ nin na parce que ni kɔdimi tɛ mɔgɔ min na i bɛ taa sɔrɔ fatigue générale bɛ to k'a tɔɔrɔ donc fatigue générale b'i la n'o ye kolotuguda ninnu ye o bɛ to k'i dimi donc i bɛ se ka nin kala situlu la k'a mun i fari la a mɛnlenba ye 5 minutes i b'a ye i fari bɛ lafiya i b'a fɔ foyi ma kɛ donc ala ka ne ni aw an nafa ni cliché ye a kɔni ye ne nafa ka ban